أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام، وبعد مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أمي الله تعالى تندو كبركة كولي يمندو أنسكو دمجرلا وكفى أمبان كالفا أم سبينا سبلا أتكالفتين وكفى مسولي كتشدو نفس منتكا نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أمي الله تعالى دلي على كان نفنا هرمي جين أن لاهرة. أمي الله تعالى دلي لمنيا أن السطرة أن غرجة نيوما على كالفا أنا بدين سلامو بلا جلينا. أمي الله تعالى دلي أمي ميني على بلو نانا هربال على كان نغوي أني. أمي سرفون فنيا نانا توربال على كان كشاما جماني على كفتنة دوكا هرلا على كشيدي فسو دين بما الله كان شتو جانفالا على كان شتو نمرلا على كاللبان كو يمان دام بما كان كفو لبان أرجنا كنو على كو كاني على كرا هرما كما صلاة بركة كما صلي على محمد. أمي أنا تاريخ بلبلين كان نودي تيدو نصون هرما على كتاريخوي ولا أنت مننا توراتا ولي مانتو منو فو على كراكا أن دسرا أدوما لنجيلا فني مانتو منو فو على كراكا أن دسرا أدوما ni Allah ta'ala ka jen o kuma an ya bila yɔrɔ min walante menena n'o kun y'an ka sigidata an sabanan an bɛna ta o yɔrɔ la. O la an ka ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam fazazi b'a fɔ an ɲɛna ka kumakan dɔ la a ko nabiyun ala kulli anami muqaddamu. a ko n'i ma Muhammad dɔn sallallahu alayhi wa sallam nabi ɲuman de don. ale de bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ, dancogo la ale de bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛfɛ, bonya la ale de bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛfɛ, kɔrɔta la ale de bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛfɛ, hakili la ale de bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛfɛ, kumacogo la ale de bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛfɛ, adamadenya la ale de bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛfɛ. a ko nka sa o kɔrɔ tɛ ko maaba tɛ danfɛn tɔw la koyi, o kɔrɔ tɛ ko maaba fɛnɛ tɛ ciden tɔw la. wa fihim kiramun. ikado mabaw be cidewna mabaw be danfɛnw na. ni ye Ibrahima ta ka don ale ka tarihu kɔnɔ i b'a fɔ ko Ibrahima ɲɔgɔn tɛ yen. ni ye Musa ta o ka tarihu kɔnɔ i b'a fɔ ko Musa ɲɔgɔn tɛ yen. ni ye Isa ta o ka tarihu kɔnɔ i b'a fɔ Isa ɲɔgɔn tɛ yen. ni ye ciden fɛn o fɛn ta n'i bɛ k'a ka tarihu lakale i b'a fɔ ko nin ciden de ɲɔgɔn tɛ yen. nka alakira sallallahu alayhi wa sallam huwa asma wa akramu. ale de ka bonya n'a ka kɔrɔta o de sankɔrɔtalen don ka tɛmɛ ciden tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan. fazazi ko huwa shamsu nuran wannabiyuna anjumu. ako n'i ma Muhammadu dɔn ale b'i komi tile de nɔrɔ la, nabi ɲuman tɔw b'i komi dolo manaw. ni tile bɔra sisan an bɛ tile an ɲɛna an b'a ɲɛ jan an tɛ dolo ye, nka o kɔrɔ tɛ ko dolo tununa dɛ. tile min bɔra o fanga de y'u latunu, nka ni su kora dɔrɔn i bɛ dolo manaw ye. o tuma ni alakira tɛ yen cidenw bɛ ye, nka ni alakira ka fitinɛ mɛnɛna ka ban cidenw ka fitinɛ a ma duga dɛ, nka a tɛ ye tugun alakira ka fitinɛ nɔrɔ fɛ. o tuma n'i ma o cɛba in dɔn ala laylatal isra'i wan nasu nuwamu. alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka sura taama su i k'a dɔn a yɛlɛnna ni ka sura taama kɛ o y'a sɔrɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sunɔgɔ la sama'an. alakira bɛ bɔ sankaba bili dɔ la a bɛ taa bili dɔ la, a bɛ bɔ bili dɔ la a bɛ taa bili dɔ la, hatta zada ala sab'i fo alakira taara jidili kɛ
bili wolonwulanan kan ni ka tɛmɛ o kan maa tɛ togoya dɔn min na ni Allahu yɛrɛ tɛ. O kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam an ka walan tɛmɛnen na an y'a yira k'a fɔ Tawurata ye Alakira mankutuw fɔ n'o ye Tora Musa ka gafa ye, Linjila ye Alakira mankutuw fɔ n'o ye Isa ka Bibulu ye, Zabura ale fɛnɛ kumana Alakira mankutuw kan. Ni mankutu kelen o kelen ni danfɛn foyi mankutu ma bɛn fɔ n'a kɛra Alakira kelen pe ye sallallahu alaihi wasallam. O kuma o ciden belebele in i k'a dɔn maa kelen kun ma kɛ k'a fɔ a bɛ ka Alakira makɔnɔ, walima maa kelen de kun tɛ yen k'a fɔ k'o dɔrɔn de ye nisɔndiyali kɛ ni Alakira nali ye. Ayi, i k'a dɔn mɔgɔ caman de kun sigilen bɛ ka Alakira makɔnɔ, maa caman de ye nisɔndiyali kɛ ni Alakira nali ye. O kuma o maa dɔw la an ka cɛba dɔ b'o la n'o ye Zaid bun Amr bun Nufayl. Nin ye cɛba dɔ ye yanni Alakira ka ci, dɔnnikɛlaba do, laadiri do. O kuma nin ye maa dɔ la kelen ye min kun sigilen bɛ ka Alakira nali kɔnɔ, a tilara ka nisɔndiyali kumaw fɔ ni Alakira nali ye. O Zaid bun Amr bun Nufayl nin ye Alakira ka sahaba belebele dɔ de wolofa ye, n'a bɛ fɔ o sahaba in ma ko Sa'id bun Zaid. Alakira ye cɛ 10 min nisɔndiya k'a fɔ k'olu bɛ don arijinɛ kɔnɔ. Sa'id bun Zaid y'o dɔ ye, n'o ye nin cɛ in woloden dɔ ye. O Zaid bun Amr bun Nufayl ale de ye Omar bun Khattabu binakɛ den ye. I k'a dɔn Zaid bun Amr a kun kɛra diinɛ nɔgɔntigi ye. A y'a yɛrɛ tigɛ ka bɔ boliw bɛɛ la. A bɛ to k'a fɔ i k'a dɔn boli ninnu n'o ye Lata, Uzza, Manata, boli minnu dilannen don jiriw la, minnu dilannen don faraw la, minnu dilannen don sanuw la, minnu dilannen don warijɛw la, i k'a dɔn nin boli ninnu la tadurru wala tanfa. U tɛ se ka nafa ɲa maa si den kelen ye, o tɛ se ka tɔɔrɔ yɛrɛ ɲini ka bɔ maa si den kelen kan. O kuma nin boli ninnu man kan ni batoli ye. Nka sa i k'a dɔn nin cɛba in n'o ye Zaid bun Amr bun Nufayl ye, a kɛra maaw ye maa minnu fatura ka sɔrɔ u bɛ ka nabiyumanya bangeli, u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli k'a la yala nabiyuma laban bɛna bange yɔrɔ jumɛn. O kuma maa minnu fatura k'u to o sɛgɛsɛgɛli la, i k'a dɔn Zaid bun Amr bun Nufayl ye o maa dɔ la kelen ye. Wa nin cɛba in nisɔndiyali kan dɔw bɛ a y'olu fɔ, o nisɔndiyali kanw ka ca, nka ala belebele dɔ ye jumɛn ye. Zaid bun Amr bun Nufayl ko innani a'rif anna dinan jadidan qad adhal walakinni la a'rifu in kuntu udrikuhu am la. Ako i k'a dɔn ni Zaid bun Amr bun Nufayl kɔni b'a dɔn k'a fɔ diinɛ dɔ suma dalen don an kan min ye diinɛ kura ye, nka ne yɛrɛ kɔni m'a dɔn ne bɛna diinɛ in digi ɲɔgɔn ya wa. Diinɛ in bɛna bange ka sɔrɔ ne Zaid bun Amr bɛ ɲɛnamaya la wa, walima diinɛ in bɛna bange ka sɔrɔ ne Zaid bun Amr fatura. Ne kɔni t'o dɔn, nka n kɔni dalen bɛ min na ni siga t'o la, diinɛ kura dɔ suma dalen don an kan. O la a bɛ lakale ka bɔ Alakira ka sahaba dɔ yɔrɔ n'o ye Amir bun Rabi'a. Ale ni Zaid bun Amr bun Nufayl ye ɲɔgɔn ye. Ale ye mun fɔ an ye. Amir bun Rabi'a ale ko n y'a mɛn Zaid bun Amr bun Nufayl da, a bɛ k'a fɔ ana antadhiru nabiyyan min waladi Ismail. A ko i k'a dɔn ne Zaid bun Amr bun Nufayl ne bɛ ka nabiyuman dɔ de makɔnɔ. Nabiyuman in a bɛ bɔ Ismaila denw na. Thumma min bani Abdul Muttalib. O kɔfɛ nabiyuman in a bɛna bɔ Abdul Muttalibi denw na. Wala arani udriku. Nka ne yɛrɛ kɔni ɲɛ t'a la k'a fɔ ne si bɛna banban ka nabiyuman in bangeli kɔnɔ. Wa ana uminu be. Ne Zaid bun Amr bun Nufayl, i k'a dɔn ne limaniyara nabiyuman in na kabini mana. Wa usaddiqu, wa n b'a tiɲɛtigiya fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a bɛna ni min ye.
وأشهد أنه نبي ونير زيد بن عمرو بن نفيل شيريا لندو كفو نبي لباندو وكما زيد بن عمرو بن نفيل أكو عامر بن ربيعة ما فإن طالت بك مدة مبافو إنينا ni Allah Ta'ala sona ka eshi bamba ka fo iye wati je inyena faraaita ni nabiyuman laban ye inyena fa aqri'uhu minni salama okma ikafu aye kone Zaid bin Amr bin Nufayl ko nabiyuman ma assalamu alayka ya Rasulallah wa sa'ukhbiruka ma na'atu soni mina illa dunya yala nabi yumay amma mutu yerebe tukudi okuma mino mutu fo iye hatta la yakhfa alayka wal saniye nabi yumay akana duku ila sika kana du itusukuna okuma Amir bin Rabi'a ko halum Zaid bin Amr bin Nufayl itilia iko mutu fonye qal ma Zaid bin Amr bin Nufayl ko huwa rajulun ikado nabi yumay chede ليس بالطويل ولا بالقصير إكادو تجنبا كو جوغوتي وتسرو نكو جوغي رفنتي ولا بكثير الشعر ولا بقليل وإكادو النبي يومي أشيمان تانكو جوغو وإكادو أشيفن من دوكو كو جوغو أبي تامان تلاكما بي وليست تفارق عينيه همرا وإكادو النبي يومي موكما نيا نيكسل لجي iba soro blenya dobe ala wa khatamun nubuwati bayna katifay niya jaki flani nyogon chelaje iba soro nabiyuma tampon sigilembe we shido de shimi na foni nendo ka munumunu ka kay komi kori okuma o tampon sigilembe ala wasmuhu Ahmad akon nabiyuma nima do atoko de ko Ahmad wa hadha al baladu mawlidu anfla dugu mina ya noe makaye ikado nabiyuma imbena bangeya wa mab'athu nabiyuma imbena chi nin dugu infenana thumma yukhrijuhu qawmuhu minha okofe nabiyuma inka mamtum bena nabiyuma ingenka bo afasola noe makaye wa yakrahuna ma jaa bih okma nanani feminye noe ala kelebanti yakumakanye ani ko imbe goya uye kosebe حتى يهاجر إلى يثرب النبي يومين بنا هجرك أبنا بوم مكة أبتا يثرب نوي مدينة فيظهر أمره aka kunya bena bange ninga aka kunya korota ninga fangado aka kunya la Madina kononana fa iyaka ako Amir bin Rabi'a mbima makana inneken kabon nabi yumayma makana immala sakabon nabi yumayma niyen nabi yumayye sabula ne Zaid bin Amr bin Nufayl fa inni tuftul bilada kullaha ne dugu bele jele munumunu ndale mbala kafo chide mise kabo dugula atlubu dina Ibrahim mika Ibrahima ka dina yini fakana man as'alu min al-yahud ikado ne yahudiya fon fe yininga yin nasara fon fe yininga yin majusa fon fe yininga yaqulun min bala jalimba fode hadha ad-din wara'ak awlaki bika dina min yininde dina imbi kofede noy makaye dina abeni no de wa dina tikibe na bange yende kenunun kelengelen be no yahudiyaw anin nasaro anin majusaw olu be nabiyumay mangtu tugola misla ma na'tuhu lak iko minne mangtu min fo iyeta kunnun bele jele nabiyumay mangtu kelendela wa yaquluna lam yabqa nabiyyun ghayra wa ubeklaka fo kun nabiyum fu imatotugo alaka nabiyumuna mimana ko fona kera on nabiyum kelenye noy ahmadi okma Amir bin Rabi'a alako ko Zaid bin Amr bin Nufayl yen kuma kan fo aleye na kuma mina ni al-islam yara okuma aleni kibaroen da alakraf loka aliklara ka fo alakra sallallahu alayhi wa sallam ko Zaid bin Amr bin Nufayl
ko ako ni ala yin shi jenya ka fo an yi ɲɔgɔn ye o kuma ko n ka salamu fo i ye o kuma ko Zaid bun Amr bun Nufayl ko assalamu alayka ya rasulallah. Amir bun Rabi'a a ye si sɔrɔ ka ni ko in lakali alakira ye alakira ka cidenya kɔfɛ kuma min na Zaid bun Amr bun Nufayl ka salamu dira alakira ma o kuma alakira ye hinɛ kumakanw caman fɔ ni ka ɲɛsin Zaid bun Amr ma. alakira sɔrɔla k'a fɔ ra'aytuhu fil janna yashabu dhuyula. ako i k'a dɔn ne ye Zaid bun Amr bun Nufayl ye arijinɛ kɔnɔ a bɛ k'a ka fini bunzanw fofo a nɔfɛ. mun de ye nin cɛ in se arijinɛ kɔnɔ a limaniyara alakira la kabini alakira ma na ka tila k'a ka salamu di alakira ma ka sɔrɔ alakira ma na. Allahu taala y'a don arijinɛ kɔnɔ o kuma maa min limaniyara alakira nalen na alakira ɲɛna i k'a dɔn o tigilama kan ka kɛ cogo di. n'i mako bɛ nin kumakan in na i bɛ bidaya wa nihaya li Ibn Kathir ale bɛ kuma ni lahala in kan kosɛbɛ. maa minnu tun bɛ alakira kɔnɔ o maa dɔ fana ye Warakatu bun Nawfal. nin fana kun sigilen bɛ ka ciden laban kɔnɔ n'o ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam. ale kun ye dɔnnikɛlaba ye nasara dɔnnikɛlaba ba kun don wa ale kun ye Khadijatu n'o ye an ba Khadija ye alakira furumuso belebele o kuma o binakɛ den kun ye Warakatu bun Nawfal ye. i k'a dɔn Waraka bun Nawfal a kun bɛ sɛbɛnni kɛ abaraniya kan na a kun bɛ linjila sɛbɛn n'o ye bibulu ye abaraniya kan na cogo la cogo min n'o ye Allahu taala ja. i k'a dɔn Waraka bun Nawfal ale kun kɛra cɛkɔrɔba ye min kɔrɔla kosɛbɛ a kɔrɔ kojugu fo ka ɲɛ fila in fiyɛ. tuma min na ni wahayu kun fɔlɔ jiginna alakira kan sallallahu alayhi wa sallam an ba Khadija a ye alakira minɛ ka taa n'a ye Waraka bun Nawfal yɔrɔ sabula dɔnnikɛla kun don a bɛ kitabu kɔrɔw dɔn kosɛbɛ. tuma min na an ba Khadija taara n'a furukɛ sanuman ye n'o ye Muhammad ye sallallahu alayhi wa sallam Waraka bun Nawfal yɔrɔ. o kuma Khadija ko Waraka bun Nawfal ma yabna am ya ne binakɛ den i balimakɛ den lamɛn a bɛna min lakali i ye a ka koɲɛw la. tuma min na Waraka bun Nawfal a ye alakira ɲininka a ko yabna akhi ya ne balimakɛ den maza tara yɛrɛ e bɛ tɛ ka mun de ye. o kuma alakira y'a ladɔnniya sallallahu alayhi wa sallam fɛnw na a bɛ fɛn minnu ye. o kuma Warakatu ko alakira ma a ko hadha an-namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa ya laytani fiha jaza'un laytani akunu hayyan idh yukhrijuka qawmuk. Warakatu ko i k'a dɔn nin ye Jibrila de ye namusu nin ye Jibrila de ye Jibrila min ni Allahu taala y'a jigin nabila Musa kan. ya ne ta woyo hali ne kun ka kɛ denmisɛnnin kɛnɛ ye ni ka fanga kɛ ne la i komi misiden. ya ne ta woyo don min i ka maaw bɛna i labɔ i faso la nin kun don k'a sɔrɔ ne ye denmisɛnnin kɛnɛ ye fanga bɛna i komi misiden fanga bɛ o la cogo min. kuma min na Warakatu bun Nawfal ye nin fɔ alakira ko awa mukhrijiyahum. o kuma Waraka bun Nawfal ne ka mantonw bɛna n labɔ n faso la wa. i k'a dɔn Waraka ye alakira jaabi a ko na'am lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya. i k'a dɔn maa si ma deli ka na ni fɛn ɲɔgɔnna ye e nana ni min ye tan fo juguya bilen de ka ta k'o sɛgɛrɛ. a ko i k'a dɔn ni e ka denw kun ye ne sɔrɔ ɲɛnɛmaya la ne kun bɛ e dɛmɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na i bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min. ni Waraka bun Nawfal i k'a dɔn ale fana kun sigilen don ka alakira ka cidenya kɔnɔ fo ale ye alakira bilasira ni k'a ka koɲɛ dɔw fɔ a ye nka i k'a dɔn ale fana si ma banban ka alakira ka ko yiriwa o don kɔnɔ. o kɔfɛ maa minnu dɔw fana bɛ yen n'olu kun bɛ ka alakira kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam n'olu kun bɛ alakira mankutu dɔ Tawurata ni Linjila kɔnɔ. o maa dɔ ye jumɛn ye Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam i k'a dɔn ale kun kɛra dɔnnikɛlaba ba ye min ye yahudiyaw ka dɔnnikɛla ye. o kuma ne ni lamɛnni jamakulu an ka jɛ
anga Abdullah ibn Salamu anga lame abeka nyefoli ke ayre ka silamɛya kɛcogo la. Abdullah ibn Salam iko ma b'a fɔ an ye cogo min a ko kuma min na alakira sallallahu alaihi wasallam n'a nana Madina in jafala nasu alayhi mun teliyara ka na alakira fan fɛ minnu dalen bɛ a la olu teliyara ka na walisa u ka limaniya ka nafa sɔrɔ minnu ma da a la olu teliyara ka na walisa u ka se ka kalon jɔ a la minnu yɛrɛ bɛ sigasiga la n'o ye munafakiw ye olu teliyara ka na walisa u ka se ka u yɛrɛ kun tanga an'u ka nafolo. Abdullah ibn Salam ko maa minnu teliyara ka na alakira ma i k'a dɔn ne Abdullah ibn Salam kun bɛ olu la. a ko nka falamma tabayyantu wajha kuma min na ne ye alakira ye ni k'a ɲɛda ye k'a faranfasiya n y'a dɔn k'a fɔ nin ɲɛda min filɛ nin tɛ kalon tigɛ ɲɛda ye. ne ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ alakira da n'o ye ni Abdullah ibn Salamu ye. ne de ye yahudiyaw ka dɔnnikɛla baaba ye. n ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ a da alakira ko sallallahu alaihi wa sallama afshu salama wa at'imu ta'ama wa silul arhama wa sallu wan nasu niyamun tadkhulul jannata bisalam. Abdullah ibn Salam ko ale kuma kan fɔlɔfɔlɔ min bɛ alakira da alakira ko a ye foli cɛri aw ni ɲɔgɔn cɛ. n'aw ye foli cɛri aw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye ka kanu sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ. o de bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ. o de bɛ kɛ sababu ye ka aw dusukun kɛ kelen ye. a ka tila ka maaw ladumuni dumuni yɛrɛ fɛnɛ na Allahu Taala jati kama, ka dɛsɛbaatɔw ladumuni Ala jati kama. a ka tila ka sinjiw tugu a ka nafulaw seli ka sɔrɔ adamadenw bɛ sunɔgɔ la. n'o kɛra ko aw bɛ don aw dabama ka arijinɛ kɔnɔ ni kisi ye. Tirmizi bɛ ni kumakan lakale i komi Ibnu Maja fɛnɛ b'a lakale cogo min. Abdullah ibn Salam a ko ale ye kumakan fɔlɔfɔlɔ min bɛ alakira da sallallahu alaihi wa sallam o de ye ni kumakan ye. Abdullah ibn Salam ale kun kɛra maa ye min n'a ka personnalité bangenen don yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. dɔnni yiriwalen kuntigi don yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ. o de la Ibnu Hajar ale b'a fɔ Abdullah ibn Salam k'a ka gafa dɔ kɔnɔ n'o ye al-Isaba ko Abdullah ibn Salam a kɛra maa ye maa min ne a kun ka ko yiriwalen don maa bangenen kun don yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ. wa i k'a dɔn ale bɔkolo bɛ taa bila nabila Yusufu de la. kuranɛ yɛrɛ ye Abdullah ibn Salam ka seereya tanu kuranɛ kɔnɔna na. o tuma o ye dalilu la belebele ye. kuranɛ tilara ka Abdullah ibn Salam ka seereya kɛ i komi dalilu la belebele kafiru sina la. kuranɛ belebele in kɔnɔna na suratul Ahqaf la aya 10 Allahu Taala ko qul ara'aytum in kana min indillah wa kafartum bih wa shahida shahidun min bani Israil ala mithlihi فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وكما الله تعالى كو محمد أفوده يلا أو يهوديو ما يوا يلا أو نصارو ما يوا يلا أو دانفين بلا جلي ما يوا ناس سبترا كفو قرانين بورا الله تعالى يورو أو كلارا كافريا محمد لا كوي كالون تكلاي ما دو شريارا مينك شريا بكسكا بني إسرائيل كوني نغنچه ni o cɛ in bɔkolo bɛ taa bila nabila Yusufu la. Yusufu fa o ye Yakuba ye. Yakuba fa o ye Isahaka ye. Isahaka fa o ye Ibrahima ye n'o ye Abul Anbiya. o kuma ni o seereyara ni o cɛ in de ye Abdullah ibn Salam. fɛn ɲɔgɔnna kan min nana Tawrata kɔnɔ k'a fɔ i k'a dɔn Ala ka ciba n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam
aka konya folen do Taurata kono wa nabiyuman do kabu Allah taala yoro ikomi Qur'ane ya fotugumi Abdullah ibn Salam limanyara ninga aw nun korota limanyama yala aw te yerentono nawyewa ikado Allah taala dunte ntoyoni ke jamakulu kanda toko shila mundela yahudiya nunu ma limanya ninga soro yahudiya ni nasaraw ukumbe sika alakra don ka fo cidendo sigate aka cidenya la fleliko kelempe wa ukumbe alakra don fene sabula uka kitabu kumana alakra kan ninga alakra mangutu fotogo mi uye alakra ye kasro o mangutu kelende dafalembe alakra la munduna uma limanyara konnan juguya ani hasidiya ani alakra ma boli minke olula o de yu bali limanyala o kuma uyu joni ku banamini alakra ni danfen to yere fene che oluma limanya ko ma to fene kana limanya ninga soro fleli ko kelempe ka bo ula ninga shi alakra ma o kumbu wasaw ka se ka limanya sabula olukumbe alakra dona mangutu ana tabi'aw ana joko ana dominike tugo aflalike tugo atama tugo ikado ukumeni bele jelendo uka gafa kono okuma olukun daendro ka alakra edro ka singa fo anga gafa e chemin fo ninde do okuma antugura ko odila Qur'ane ay koryalike katani kuma kan hakikama Allah taala ko Qur'ane kono suratul Baqara la aya keme ani binani woro الذين آتيناهم الكتاب إكاد مسطالي كتابو دي مامونو مدى نو يهوديون النصاروي يعرفونه كما يعرفون أبناءهم إكادو بألكرا دويكم مبولو دون دون تقومي odla Abdullah bin Salam ko ne Muhammadu don kuma mina nye Muhammadu ye nyena iko mi benyera wolo den don togo mi ako ne ka Muhammadu donin de kun ka gele wa o donin de kun yiri walendo wa o donin de kun danganyalendo ka temenere ka doni kan wolo dena wa inna fariqan minhum ikado jamakulu do kon be yahudiya nununa anin nasara nununa la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun olukon be ciye doko kasro ba do ciye minye ubado Muhammadu de cide nabai Taurata chemin fo ode Muhammadu linjile chemin fo ode Muhammadu zabura chemin fo ode Muhammadu mamutu bele jelen bena chemin kan ni amutu mafonyugon ko ode Muhammadu wa ubeni ciye do a ciye bu tege kono na kuya doko de kasro yira ba doko ni de ciye koy nani tafsir ibn Kasir la jaka mukhtasar kono nana abelakale كف عمر بن الخطاب رضي الله عنه عليك الدندو عبد الله بن سلام أتعرف محمدا كما تعرف ولدك أكو يلا ابن محمد دون إكم إبي دين دون تكم وا سبل قرانكو يعرفونه كما يعرفون أبناءهم أكم عمر بن الخطاب عبد الله بن سلام ينغنى ويصروا بسلام يرى Abdullah Salamu ko na'am nek ye Muhammadu do iko min benwolo den do togomi wa akthar nika Muhammadu don de chayara o de danganiya kabbo o de yiri wara katemenere kan wolo den donka muna nazala al-amin min as-sama dana meleke o jigna kabo sankaba bilwolon vlan sanfe alal amin fil ard duguma kolo danaya adama din kanoe Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam bina'atihi ni Muhammadu mangutuye fa araftu ako kuma ne Muhammadu dono mangutuye sabura Jibrila danaya melekede obulila Allah ta'ala yare Jibrila mangutu ni danaya Allah ta'ala ko Qur'an kono thumma amin ako Jibrila yare fene danaya melekedo yemfe ala krafne de duguma kolo danaya maye ni sanfe danaya meleke o jigina duguma kolo danaya maka o kuma ikado sika fuite o kuina akunga sa wabni la adri ma kana min ummi ne wolo de ne kon ba don muso dendo nga ne muso te nyogon fe wati be koy odila chaman be den chaman kundi kum muso datugulendo atebo ateta yorola kuma dola o dembeti denye de
e bɛ baarakɛyɔrɔ la e bɛ taa ciw la e ka baarakɛdenw bɛ yen tuma dɔ la muso bɛ panga woloki kɛ olu la tuma dɔ la i k'a dɔn maa dɔw bɛ se ka dogo ka na wale cɛjugu dɔw kɛ e kɔni dalen don i muso la a datugulen don a tɛ bɔ a masumalen don a tɛ taama a tɛ kuma a bɛ tan nka est-ce que i den bɛ i den ye wa o kuma ko danganiya tɛ maa si la nka an kɔni bɛ danganiya de k'a fɔ an denw don nka alakira sallallahu alayhi wa sallam siga foyi kɔni tɛ a la k'a fɔ tawrata ye min fɔ walima linjila ye min fɔ walima zabura ye min fɔ k'i k'a dɔn ko o siga fitinin bɛ don dusukun dɔ la ko ni alakira mankutu tɛ kelen ye o kuma o ciden belebele in Sheikh Busiri b'a fɔ an ɲɛna Muhammadun diinuhu haqqun nadinu bihi ako n'i ma Muhammadu dɔn ale ka diinɛ kɔni ye tiɲɛ de ye wa anw kɛlen don ka an yɛrɛkun galaya ni o Muhammadu ka diinɛ ye Muhammadun mujmilan haqqan ala alami n'i ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn alakira de bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ ako n'i ma Muhammadu dɔn zikruhu rawhun li anfusina Muhammadu yɛrɛ kofɔli dɛ i k'a dɔn o de ye anw niw ɲɛnɛmayalan ye wa o de bɛ anw niw lafiya Muhammadun ako n'i ma Muhammadu dɔn shukruhu fardun ala lumami a barikadali i k'a dɔn o kɛra farida ye manton kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o kuma an bɛ Allahu taala deli o ciden belebele in sallallahu alayhi wa sallam a barikadali ala k'a kɛ an ma hɛrɛ ye ala k'a barikada nɔgɔya an ye ala ka wasa ni kɔrɔta ala k'o di an ma ala ka an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ala k'o k'an ye alakira bonya kama salatu barika kama salli ala Muhammad a bɛ komi an ka waati a korona ya an bɛ Allahu taala deli sigida wɛrɛ ala k'o yira an kɛnɛma na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fasihu lisani mutahharul janani raufur rahimi uzunul khair.